Marifatigi minnu bɛ kɔrɔn fɛ ni olu fɛlɛ k'a fɔ ko Mali jamana ka tila olu ni kulekan bɛ ɲɔgɔn na ka diɲɛ Senegal jamana wele ko ka dɛmɛ don u ma. An sɔngo ni o ye Elhaji Gamu ka tɔn min bɛ yen nɔ ni u b'a wele ko Gacha o dagayɔrɔ min bɛ yen nɔ marifatigiw taara bin yen kan. Burɛmu baganw ka dumunikɛyɔrɔ hectare 10 ani kɔ o jenina. Katikaw fɛ yen nɔ association ɲɛmɔgɔw ani diinɛ ɲɛmɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka u kumakan na bɔ k'a fɔ ko fɛn bɛ délégation spéciale ye k'olu fɛla ye ko o kana Kati mairie la. Balimaw aw bisimila ka don kibaru kɛnɛ kan. Kibara fila min bɛ an bolo o de bɛ tali kɛ fɛn min ye marifatigi minnu bɛ kɔrɔn fɛ ni olu fɛla ye k'a fɔ ko Mali jamana ko a ka tila sabula olu yɛrɛ bolo kɔrɔnfila yɔrɔ caman bɛ yen nɔ o ye jamana ye jamana min ni a bɛ wele ko Azawad. I b'a ye k'a fɔ ko olu bɔra ni kulekan ye kulekan min n'u y'a ta ka ɲɛsin diɲɛ Senegal jamanaw ma ka kɛɲɛ ni dɛmɛ min ni u mago b'a la nin waati in na. I b'a ye k'a fɔ ko nin kibaruya sɔrɔla barodalasigi fɛ barodalasigi min ni a kɛra fɛn min ye Bilal Aksheri fɛ ni ale ye MNDLA secrétaire général ye ale ni français journaliste dɔw ni an bɛ wele ko opinion olu ka baro kɔnɔna la. I b'a ye k'a fɔ ko a y'a jira k'a fɔ ko fɛn bɛ nin waati in na ko kɛlɛ wulilen Mali sɔrɔsiw ani olu ka jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ. I b'a ye k'a fɔ ko a kɛra sababu ye fɛn min ye maa 45 olu ka mɔgɔw la ko minnu fatura. I b'a ye k'a fɔ ko nin waati in na olu ka jɛkulu fɛn min ye gɛlɛya caman ye a b'a kan nin waati in na gɛlɛya min dɔw ni a bɛ tali kɛ fɛn min ye marifakisɛ fɛn min ye musakako ye fo ka taa se fɛn min ye dɛmɛ ani dɛmɛ ka ta ka ɲɛsin u ka banabagatɔw ma. I b'a ye k'a fɔ ko Bilal Aksheri a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Mali armée fo ka taa se a jɛɲɔgɔnw ma ni o ye Rusilaka minnu bɛ an fɛ yan nɔ. I b'a ye k'a fɔ ko a bɛ kalo 2 ani kɔ bɔ sisan olu ye wulikajɔ sabati ka fɛn min ye sema mɔgɔw olu ka dagayɔrɔ fɛn fɛn bɛ kɔrɔnfɛla la ka se ka attaque ta ka o yɔrɔ ninnu bɛɛ sɛgɛrɛ ko hukumu kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min don a nana ka na gɛlɛya caman lase u ma wa k'u jiginna Mali gouvernement na ko sabula ko u y'a lakɔlɔsi k'a fɔ ko Mali gouvernement ko a y'i kɔ don fɛn min ye accord d'Alger ni o ye bɛnkan sɛbɛn ye min bɛ rebelle ni Mali jamana ani ɲɔgɔn cɛ. Halisa Bilal Aksheri fɛ a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko nin kɛlɛ min ni a wulila Mali armée ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se Mali armée dɛmɛbagaw ma. I b'a ye k'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna la ko olu ka jɛkulu sera ka yɔrɔ caman minɛ fɛn min ye u ka kɛlɛ kɔnɔna la o dɔw bɛ tali kɛ fɛn min ye Burɛmu Lere Jura Bamba fo ka taa se yɔrɔ caman fɛnɛ ma. Bilal Aksheri fɛ a yira k'a fɔ ko nin waati in na gɛlɛya caman bɛ u da la gɛlɛya min ni a bɛ tali kɛ marifakisɛko ani musakako fo ka taa se furakɛli ma ka ɲɛsin u ka banabagatɔw ma. Fasiri sɛbɛnbaga y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye nin welekan min ni Bilal Aksheri ni a bɛ ka a lase diɲɛma ma o b'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye kɛlɛ k'a gɛlɛyalen don kosɛbɛ nin waati in na fɛn min ye an ka kɔrɔnfɛla la ko sabula Mali ani rebelliw ka ni kɛlɛ min wulilen filɛ nin ye k'a bɛna kɛ sababu ye ka basigi bala yɛrɛ ka o yɛrɛ ɲɔɲa an ka cɛncɛnfuga jamanaw caman na. Kibaruya filanan bɛ an bolo o de bɛ tali kɛ an sɔngo kan an sɔngo i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye Gacha ye ni o ye Elhaji Gamu ka tɔn ye olu ka kɛlɛkɛcɛw dagayɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ. I b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye tɛnɛndon octobre tile 23 i b'a ye k'a fɔ ko nin ye marifatigilaka dɔw ye minnu n'u u siya ma se ka dɔn fɔlɔ olu ye binganni wale ta ka ɲɛsin ninnu ka dagayɔrɔ in ma. Dagayɔrɔ min ni a bɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ni an b'a wele ko Alididiri ni ale ni Burɛmu yɛrɛ cɛ bɛ taa kilomɛtiri 7 la. I b'a ye k'a fɔ ko nin kɛlɛ kɔnɔna la nin waati in na i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye bilan ye o ma se ka communiquer fɔlɔ nka fasiri sɛbɛnbaga y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye duguladen dɔw yɛrɛ ka seereya ye o y'a jira k'a fɔ ko nin kɛlɛ in kɔnɔna la k'a gɛlɛyara kosɛbɛ ko sabula fɛn min ye maa caman sara maa caman banala a kan fila bɛɛ lajɛlen na wa Mali sɔrɔsiw fana ye wulikajɔ kɛ ka se nin yɔrɔ in na walasa ka taa u ka cɛsiriw boloda yen nɔ. I b'a ye k'a fɔ ko seereya minnu sɔrɔla o y'a jira k'a fɔ ko marifatigi minnu taara ka taa binganni kɛ Gacha ka nin dagayɔrɔ in na k'a kun tɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ o de kun ye fɛn min ye bagan minnu kun bɛ yen nɔ ka se ka olu suyɛn cogo min na ka taa ni olu ye. Burɛmukaw fɛ yen nɔ baganw bɛ sɛnɛ yaala kɛ ka dumuni kɛ yɔrɔ minnu na i b'a ye k'a fɔ ko tasuma de wulila yen nɔ tasuma min kɛra sababu ye ka taa fɛn min ye hectare 10 ani kɔ ka taa ni o ye. I b'a ye k'a fɔ ko kibaruya min sera an ma ni o sɔrɔla ka bɔ duguden dɔ yɔrɔ la o kibaruya y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye ni tasuma min ni a wulila kungo kɔnɔ ko a bɛ tile 2 bɔ. I b'a ye k'a fɔ ko a kɛra yɔrɔ la yɔrɔ min ni a bɛ wele ko Gourmaha n'o o bɛ commune rurale de Tabɔyi fɛ. I b'a ye k'a fɔ ko o kɛra sababu ye ka tiɲɛniba de don fɛn min ye baganw ka nin dumunikɛyɔrɔ masina ye. Kɔrɔfɔ kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye nin tasuma ye ko a sera ka faga ala ni duguladenw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka u fangaw kɛ kelen walasa ka se ka tasuma in ka se ka fɛɛrɛ ɲini a la u sera ka tasuma in faga. An bɛ waati min na ko sisan i b'a ye k'a fɔ ko maa kɔni n'i ma to nin tasuma jeni na nka fɛn min ye kɛnɛ kɔni ye kɛnɛjɛ kɔni caman bɛ yen nɔ minnu ni olu jenina ni baganw ka dumunikɛyɔrɔ kɔnɔ ni a bɛ taa fo hectare 10 ani kɔ la. Kibaruya laban min bɛ an bolo o de bɛ tali kɛ délégation spéciale kan ka kɛɲɛ ni conseil des ministres min kɛra arabadon octobre kalo tile 18 ni a fɔra k'a fɔ ko fɛn min ye délégation spéciale ko bɛna taa sigi mairie caman na mairie minnu na gɛlɛyaw caman bɛ yen nɔ fo ka taa se dunko juguya ni yuruguruguw ma. I b'a ye k'a fɔ ko o hukumu de kɔnɔna la Kati i bɛ fɛn min ye nin association ɲɛmɔgɔw ye fo ka taa se diinɛ ɲɛmɔgɔw ma olu farala ɲɔgɔn kan ka lase dɔ kɛ ka u kumakan na bɔ ni a kuma ye k'a jira k'a fɔ ko nin décision min ni a taara ministre de l'administration territoriale fɛ ko olu bɛ a fo kosɛbɛ ko wa ko olu bɛ a kɔ ko sabula ko a fɔra ko délégation spéciale k'a bɛ taa sigi mairie caman na gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na ko n'o ko fɔra dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ ko Kati mairie ko a bɛ ye sabula ko
ko san 7 kɔnɔna la fɛn min ye kati équipe min bɛ nin waati in na k'u ka tiɲɛni k'a fanga bonyana kosɛbɛ ko sabula fɛn min ye dugukolo ŋanamu ye i b'a k'a fɔ ko u ma pan a si kunna fɛn min ye sugu place ka taa se école place dɔgɔtɔrɔso place kaburudon place ninnu fo ka taa se place caman ma hali fɛn min ye kati kan i b'a k'a fɔ ko o ye sɔrɔsiw daga yɔrɔ kati yen nɔ olu ka kɛnɛ lankolon min tun bɛ yen nɔ i b'a k'a fɔ ko ninnu ka dugukolo feere ko a sera sɔrɔsiw ka daga yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma o hukumu de kɔnɔna la ninnu y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye lase min ni a kɛra jamana ɲɛmɔgɔ fɛ k'a fɔ ko délégation spéciale k'a bɛ taa mairie dɔ la olu y'a yira k'a fɔ ko critère fɛn fɛn fɔra a kɔnɔna la ko kati mairie ko a b'o critère bɛɛ ko a bɛ o bɛɛ jaabi ko a kan ka taa kati mairie la cogo sugu bɛɛ lajɛlen na sabula ko n'i y'a jateminɛ nin san 7 in kɔnɔna la wulikajɔ caman kɛra kati yen nɔ a wulikajɔ fanba caman a tun bɛ tali kɛ fɛn min ye dugukolo ɲagami min ni o kɛra mairilakaw fɛ ni olu ma jɛ ni mairie ka baara taabolo ye donc olu ka laɲini bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye walasa hali basigi ka se ka na kati dugu kɔnɔna la ko ni délégation spéciale ko n'a sera ka bila kati mairie kɔnɔna la k'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka basigi ka o sabati danaya fɛnɛ ka tila k'o la kurakuraya tuguni fɛn min ye dugudenw an'u ka mairie ani ɲɔgɔn cɛ nin bɛ dasigi kɛ an ka bi don kibaru kɛnɛ kan aw ni ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma